kolojan min filɛ i ɲɛkɔrɔ moriw b'a fɔ nin ma ko ya jam jafa nuru ya jam jafa nuru e bi fɛ ka wari karaba ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ k'a sɔrɔ mina a ala deli sira telima di ma n'i y'a kɛ wariko la bilahi ala b'o wari kelen di ma teliya la karabali la n balimakɛ nin kɔrɔbɔ i k'a lajɛ i jija i ka ntigiɲɛ bɔgɔ cɛ n'i ye ntigiɲɛ bɔgɔ cɛ i bɛna n'a ye so kɔnɔ i b'a to dugu ma i b'a yɛrɛkɛ i b'a sɛbɛn digiɲɛ bɔgɔ sanfɛ ya jam jafa nuru ya jam jafa nuru i b'a sɛbɛn digiɲɛ bɔgɔ sanfɛ k'a bonya kosɛbɛ mimu min b'a la i b'a mimu kɔnɔ bonya i bɛ fɛ ala ka wari dɔ d'i ma ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ o wariko hami don mimu kɔnɔ walima sanuko gɛlɛya de b'i la i bɛ fɛ i ka sanu sɔrɔ teriya la karabali la i ka sanuko hami o don mimu kɔnɔ o tuma na i bɛ kɔlɔsi ta i b'a wurudi ya jam jafa nuru ya jam jafa nuru ya jam jafa nuru i b'a wurudi siɲɛ 3,000 n'i kilalo la i bɛ iza wakati siɲɛ 3 kɛ ka tugu a la wallahi billahi n'i ye nin kɛ wariko la o wari kelen hali n'i si tɔ ye ɛri kelen ye ala b'o wari kelen d'i ma n'i y'a kɔrɔbɔ billahi a bɛ kɛ dɔnni tiɲɛw de dɔgɔyala maalankolonw galontigɛlaw minnu bɛ réseau sanfɛ su ni tile galontigɛ la olu de bɛ ka dɔnnibagaw tɔgɔ tiɲɛ n'o tɛ dɔnni tiɲɛ ma ban a tiɲɛ bɛ dugukolo kan nka billahi a dɔgɔyala o tuma na nin ye dɔnni tiɲɛ dɔ ye n balimakɛ nin kɔrɔbɔ i b'a ye Konate de y'a d'i ma o ni anw ye ala tɔgɔ d'i ma ka ban i hakili latigɛ min b'i bolo kisɛ don billahi n'i y'a kɛ a bɛ kɛ a b'i faamu o tuma nin ye kolojan dɔ de ye wari ko kan sanu ko kan wezi a kɛ a di adamadenw ma u k'a kɛ Konate de y'a di fi sabilila n'i y'a kɛ i b'a ye i y'a faamuya o tuma n'o bɔ yen na maa min b'i fɛ ka wari yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ nafolo a se a tɔgɔ a bonya e b'i fɛ k'a sɔrɔ teriya la ni ala tɔgɔ jɛlen ni kuranɛ jɛlen sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko suratul waqi'a ni o ye iza wakati wezi nafolo surusi yɛrɛ de don i b'i fɛ ka diɲɛ nafolo sɔrɔ ala ka diɲɛ nafolo d'i ma k'i lawasa iza wakati baara don an bɛ don min na i n'a fɔ bi diɲɛlatigɛ a najini o de kɛla nafolo ye ni nafolo t'i bolo mɔgɔw bi ban i la ni nafolo t'i bolo i balimaw bi ban i la ni nafolo t'i bolo sigiɲɔgɔnw t'i fɛ o tuma na pour ka e bɔ faden sago la n balimakɛ ka n'i sigi k'i bolo 2 da i sen kan dɛ na iza wakati nafolo baara kɛ bilahi ala bi sɔn sababu bi na i bi nafolo sɔrɔ i y'a faamu o tuma iza wakati baara a saraka ye sɛ jɛma den 3 ye baara in yɛrɛ bi kɛ 30,000 de nka i bɛ se ka 15,000 sara fɔlɔ ani i ka sɛ sɔngɔ 1,880 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier bɛɛ bɛ se ka iza wakati baara kɛ i y'a faamu maa min b'i fɛ ka iza wakati baara kɛ sisan n'i b'i fɛ ka an wele k'an sɔrɔ direct la i bɛ se ka nin numéro in ta o de ye +223 72 24 02 98 weleli kɛ o numéro in na ni ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i y'a faamuya wezi minnu bɛ galonbatigɛ la réseau sanfɛ ko nafolo gundo b'u bolo nafolo gundo b'u bolo k'a sɔrɔ a bɛɛ galon a caman bɛ yen tiɲɛw tɛ o o tuma na nin y'a gindo yɛrɛ yɛrɛ de dilen i ma ala kumakan na ani kuranɛ jɛlen na nɔgɔ tɛ min na sɔsɔcogo tɛ min na yanni diɲɛ wuli cɛ a jɛlen de ye nin ye n'i y'a kɛ ala bɛ nafolo d'i ma
I y'a faamuya o tuma n b'a ɲini kanuɲɔgɔnw fɛ u ka kumakan ninnu partager fantanw dɛsɛbaatɔw olu k'a sɔrɔ k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye i y'a faamu ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bi a la o tuma na an bɛ ala tɔgɔ minnu di diɲɛ ma fi sabililayi wezi n'i y'a fɛn o fɛn kɛ ni ala sɔnna e ye a jaabi ɲuman sɔrɔ ne ma to ɲini fɛ ma ji ɲini fɛ nka dugawu kɛ garibukɛ ye si jan ni kɛnɛya la ani labanko ɲuman an y'o dɔrɔn de ɲini mɔgɔw fɛ o tuma na nin ye lakika de dilen i ma ala tɔgɔ la ani kuranɛ ayaw la o tuma an b'a ɲini ala fɛ ala k'an sagow k'an ye ala k'an ka hamiw dilan ala k'an ka garizigɛw foni arabu dalen ko ten ko alhaqaiqu daqaiqu ko tiɲɛw olu ka dɔgɔ tiɲɛ bi ko minnu na o ye olu ka dɔgɔ dɛ o tuma na nin ye tiɲɛ dɔ de dilen i ma wallahi n kalina ala la n'i ye nin kɛ i b'a jɔyɔrɔ ye moriw b'a fɔ a ma ko ya jam jafa nuru ne filɛ k'a gindo min d'i ma diɲɛ danfɛn tɛ yen min b'a wuli sabu ne y'a ɲɛɲini m'a ɲɛ dɔn o de la n y'a di diɲɛ ma anw yɛrɛ de bɛ fɛ diɲɛ bɛɛ ka lafiya i y'a faamu o tuma na maa o maa bɛ yen n'i mako bɛ garibukɛ yɛrɛ la ɲininkali dɔ de b'i bolo i bɛ se ka weleli kɛ an ka telefɔni numéro la plus 223 72 24 02 98 ni ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma maa o maa bɛ k'an lamɛn nin waati in na an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ jan ni k'i ka hami jira ala la an bɛna alifatiya kala siɲɛ 1 ka kulu alaw siɲɛ 3 d'a kan wezi ajuw bi dilan alakira y'o fɔ kisi nɛmɛ b'a kan a ko kulu alaw siɲɛ 3 a b'i n'a fɔ maa min ye kuranɛ jigin k'a ban pewu k'a bɛɛ baraji ye kelen ye o tuma na lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ jan garibukɛ bɛna suratul ikilasi kala fatiya kɔfɛ an b'a kala siɲɛ 3 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ألك حموغلا ألك الله ينسبتي صلى على رسولي.